o ye 92 ani 2 tomi 9 fiɲɛ tulukala jɔjan fiɲɛ suru laadala min ye kɛnɛ in ye a bɛ sigi aw ye sibiri donyaw fɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 mana danan gosi an bɛ to o la fo ka taa se nɛgɛ 11 ma an k'a ma ko dɔgɔkun kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ ko fɛn minnu bɛ yen nɔ ni dabaji karamɔgɔw fasirikɛbaw ma n'u tɛgɛ d'a kan k'a daminɛ tɛnɛn na fo juma o la kumabaw an b'o ta k'o di aw ma bi Mamadi Bakɔrɔba Konatɛ MBK ale ni Abdou Touré de ka kɛnɛ in sigi aw ye nka MBK bɛ sɛgɛn labɔla dɔɔni min ye an kun ye maa min ko fɔ k'a fɔ an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ye bi y'ale fana ka tile fɔlɔ ye n'o ye baptême de feu o tɛ wa min ye jasanumu aw ka se k'o sɔrɔ Mathieu FM ka Facebook kan a b'a sɛbɛn radio Mathieu FM 92.9 a bɛ se k'an lajɛ directement na tapili bɛ o kunna nin waati in na min ye kulu cɛnu ye ale bɛ munumunu na min ye kunnafoniw ya ka se ka dafa ka taa fara fulaw den kan aw ka se ka anw kumakan mɛn k'aw to aw sigiyɔrɔw la a bɔ o wakilu bɛ ale kelen dɔrɔn de bolo Jawoyi Jalo Jawoyi Jalo a yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ parilen bɛ bi dagabana bazen b'a kana nin tɛ batara ko ye yan bi dɛ ayiwa nin kun ye ne don kan ye Sirifukɛ ye ko cogo di ayiwa basi tɛ n bɛ foli di lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di malidenw bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni caya kama an bɛ sira d'i ma min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ bɔ n'a ye o de ye an ko mun ma ko Mali Tribune Mali Tribune Mali Guaba u ko gɛlɛya min bɛ Mali ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mali ɲɛmaaw ye k'u kun ye u da kɛ u bonbon ye k'u labanna ko u kumana sabula bamananw yɛrɛw ko tɛ cɛ kɔnɔba dimi nka n'i y'a bugɔ a kɔnɔ na o kelen b'a tɔɔrɔ min ye Mali jamana ɲɛmaaw ye janko minisiri min bɛ an ka jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli kama n'o ye son excellence Abdoulaye Diop ye ale ye wele bila Faransi lasigiden ma min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ min ye dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ na mardi tɛmɛnen k'a fɔ ko min ye Noël ye i ka jamana faamaw u bɛ ka fɛn min kɛ Mali la a ma bɛn a ma a bi ma bɛn a sini ma bɛn min ye fasirikɛbaa ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in na Faransi jamana kɔni kɛlen bɛ ka kɛ min ye gɛrɛ de a yɛrɛ de bɛ k'a yɛrɛ furu fara sabula n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛyaba ye o bɛ ka don Faransi ni a dɛmɛbagaw ni a baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali ka gɛlɛya kɔfɛ Mali yɛrɛ ta sɔrɔla min fɛ min ye u ka an ka jamana premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye kuma min fɔ a dun ye cɛ de fɔ Faransi ye nin ko in kɔni a y'a bila yɔrɔ la yɔrɔ min na ne a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya la sabula min ye Choguel ko Faransi y'a cuni an ye a kɛla diɲɛ seginna ni tɔnba ka ɲɔgɔn ye senfɛ o ni a siɲɛ 76nan senfɛ ko in ye Faransi tɔɔrɔ min ye u ka jamanakuntigi u bɛ kuma banaminɛw fɔ Mali ma min ye u ka minisiriw ye olu fana bɛ kuma banaminɛw fɔ min ye Diop a y'a jira Noël la k'a fɔ ko baara min ka kɛ u ka jamana fɛ ko nin ye lagosiba de ka ɲɛsin an ka jamana ma ko Mali bi tɛ jɛnɛ an si tɛ jɛnɛ ye ko sabula an ye teri jamanaw de ye an bɛ baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ diɲɛ de la ɲɔgɔn fɛ ko a tɛ bɛn abada min ye Faransi jamana ye u k'a fɔ u bɛ ko kɛ k'a fɔ k'u bɛ Mali tigɛ u ma ko sabula ko n'i y'a jateminɛ Faransi baara ɲɔgɔnw na janko an ka yanfɛ bolo fɛ Algérie waati laban in na u n'olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na sabula Algérikaw ye sɛbɛn bɔ k'a bin Faransi jamana ka pankulu minnu bɛ yen n'o y'u ka kɛlɛcɛw ka pankulu ye ko a si kana Algérie kunna sago ko sabula ko fɛn min ye gɛlɛya kɔni ye k'o bɛ yen ka ban ko Faransi jamana ɲɛmaaw fɛn minnu kɛla jɔnjuru waatiw la ka kɔn indépendance ɲɛ ko Faransi jamana ɲɛmaaw bɛ k'a lajɛ ni lajɛla min ye k'o t'a ɲuman ye o fana ka bɔ a la gɛlɛya ni wɛrɛw bɛ Algérie ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ sabula waati laban in na min y'a jateminɛ b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye Algérikaw ye minnu bɛ se ka taa Faransi Marokokaw ani Tunisikaw u bɛ caman bɔ o hakɛ la u ko min ye sɛbɛnnikɛbaa ko a ma k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Diop a ko Faransi lasigiden ma ko Noël k'i ka jamana ɲɛmaaw k'u bɛ ka tasuma u bɛ k'a tɔ da don sanu ka ji k'a la k'a fa k'u bɛ ka tulu le suru a kan ko a ka lajɛ an bɛ don min n'a fɔ bi min ye bonya ni karama min kan ka kɛ jamana ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana bɛ ka se ka bila o minɛn kɔnɔ k'o ka kɛ ɲɛsɛgɛ ni tɔnbaw ɲɛma an kan ka bila yɔrɔ minnu na an kan ka se ka an ka hakililaw ta an yɛrɛ ye an kan ka lajɛ maa minnu bɛ se k'an dɛmɛ n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka se ka olu sugandi an yɛrɛ ye ko n'o tɛ farafinna an bɛ don min n'a fɔ bi an yɛrɛ kan ka ɲɛda kura di an yɛrɛ ma an kan ka taa sira kura minnu fɛ an kan k'o dɔn ani maa minnu bɛ se ka jɛ ani olu ka se ka jɛ ko n'o tɛ k'an bɛ don min n'a fɔ bi ko ko min kɛla k'a dima bɛn k'a sini ma bɛn wa ko a jansere ci min fɔla ye a kana bin ni ci in ye a ka taa fɔ a ka ɲɛmaaw ye walasa nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya u kana ta ka Mali sɛgɛrɛ
tuguni fiyewu ni ngi sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ Mali Tribune kɔnɔna na Isumana Mahamani ale de y'a fasiri an bɛ Usumani Mahamani fo an bɛ Mali Tribune maa bɛɛ lajɛlen fo tabarikala a ko karamɔgɔ Abdu ko gɛlɛya n'a bɛ maa kan waati min na i teri sɛbɛn i b'o dɔn waati de ne bɛ n tɛgɛ kari ka don baara kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko observatoire ale ye mun fɔ ko Algérie minisiri min n'a bɛ yen na ale ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ani jamana tɔ cɛw ani jamana tɔw ko ɲɛ ɲɛnɛbɔli ma ale nana taama la anw fɛ yen taama in kɔnɔ a nana u ka jamana ka badenya jira anw na a nana jamana ka kelenya jira anw na a sɔrɔla a taara anw ka premier ministre ka daga la fɔlɔ o bɔlen kɔfɛ a taara anw ka président fɛ yen kuma in bɛɛ tun ye kuma kelen ye koyi a bɛɛ ye dɛmɛ ye ko ka d'a kan anw bɛ wagati min na anw bɛ wagati gɛlɛman kɔnɔ ko président an ka ministre Sogɛl k'a ye kuma fɔ kuma min ni diɲɛ tɔnba mun bɛ yen o kɛnɛ kan n'a ye kuma fɔ kuma min ye Faransi faamaw tɔɔrɔ o tɔɔrɔlen minisiriw y'u ta fɔ o ta bɔlen kɔfɛ président yɛrɛ nan'i da don kuma la koyi a ko nin ye malola kumaba ye ko Sogɛl kan k'a dɔn k'a fɔ ko fanga jaso 2 mun kɛra san kelen kɔnɔ ko ale ka fanga in ko ale fanga jaso in de wolola a ka fanga in na koyi ko o ɲuman ye min a ye kuma lankolonw fɔ minnu bɛ terimaw tɔɔrɔ a ye kumaw fɔ kuma minnu ye bisibasa kumaw ye a ye kumaw fɔ kuma minnu bɛ maa degun an kana fɔ ko a ye nɛnini kuma fɔ o bɔlen kɔfɛ k'olu yɛrɛ de t'a fɛ k'a ye ko Mali ni maa bɛ jɛ la n'o bɛ wele ko Wagner anw dun ko anw ka jamana a bɛ ka minɛ dɔɔni dɔɔni Faransi b'anw fɛ nin y'a san 8 ye ka bɔ fɔ Kidali ka na Tombouctou ka Gao minɛ sisan anw ka duguba wɛrɛw de bɛ ka minɛ koyi ko n'a ma ɲɛ u b'u tugu a la k'anw m'an bolo bɔ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ o fana kɛlen kɔfɛ anw ka minisiri mun bɛ yen n'o o fana ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ni jamana tɔw ko ɲɛ bɔli ma ale ye wele bila u ka lasigiden min ma anw fɛ yen o ma ka bɛn ni octobre kalo tile 5 ye k'a fɔ a ɲɛna k'a ka kuma ka ɲɛmaa fɛ ka kuma fɛ a k'a fɔ a ɲɛna bisi kuma min b'a da kɔnɔ ka anw ma jɛ n'a ye bi anw ma jɛ n'a ye sini ko wa ko a sera yɛrɛminɛ ye ten yɛrɛminɛ in ye mun ye yɛrɛminɛ in ye kumakan de ye k'a kana kuma lankolon fɔ k'a kana waleya lankolon ta ko bari an bɛ waati min na sisan k'an kan ka fangaw de kɛ kelen ye k'a ɲɛsin belebelew ma belebelew dɔ ye jumɛn o ye jadi walekɛba ninnu kɛlɛli ye anw ka jamana kan a ko wa ka anw ka jamana tɛ maa ka jɔnya juru la dɛ anw kɔni anw bɛ bɛn ɲɔgɔnya teriya anw b'a sama ni maa ye maa min ka d'anw ye maa min m'anw bonya maa min ma anw ka jamana bonya wa maa min ma anw ka jamana ɲɔrɔ maa min m'o fana bila ko ye ko fini nɔgɔ k'o bɛ k'o sɔgɔnɔ di a tila k'a fɔ tuguni nin cɛba in n'o ye Algérie ka ciden ye anw fɛ a ko nin kuma in yɛrɛ fɔli Faransi faama fɛ k'a ma bɛn olu yɛrɛ ma yɔrɔ i b'a kalama k'a fɔ mankan dɔɔni bɛ olu yɛrɛ ni Faransi cɛ ko kuma in ma bɛn olu ma n'i nan'a ye ko Mali ka lafiya ko y'olu ka lafiya ye Mali ka tɔɔrɔ ko y'olu ka tɔɔrɔ ye ko bari n'i ye Mauritanie bɔ yen k'olu de ye jamana filanan ye jamana min ni a tɔgɔ di ni bɛnɲɔgɔnya bɛ Mali n'u ni ɲɔgɔn cɛ walima ni dancɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ kumabaw la o kuma in fɔlen anw ka président yɛrɛ ye kuma ta n'o ye Assimi ye a ko nin kuma in bɛnna ale ma kojugu nin ye galabu kura d'ale yɛrɛ ma ko wa nin bɛ galabu kura di malidenw yɛrɛ fɛnɛ ma k'a ka foli bɛ a ye a ka foli bɛ Algérie ye a ye waleya mun kɛ waleya in diyara olu ye kojugu ka d'a kan ka bɛnna ni wagati fɛnɛ wagati min na n'olu ka jamana bɛ degun kɔnɔ wa ko o kɛlɛ n'o o ye jadi wale ninnu kɛbaa kɛlɛli ye ko olu t'o baara in dabila fiyewu ko wa k'ale fɛnɛ ko Algérie ciden ko k'ale fɛnɛ ye faamuyaba sɔrɔ a ka nali in kɛra sababu ye ale ma ka faamuya sɔrɔ ko foyi tɛna olu bu u taabolo kan tuguni olu ka dɛmɛ mun kan ka don Mali ye k'olu b'o don Mali ye nin tun ye Cyril Adoum ka laseli ye ka bɔ observatoire kɔnɔna la Cyril Adoum an b'a fo min ye observatoire fasilijɛkulu ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye dankɔrɔba ye a yɛrɛ sila kɛnɛ kan Mamadi Bɔkɔrɔba Konate an ka foliba ye min ye min tɛgɛ don balan kɔnɔ i bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko le Cikan min ye Musa Segu Jaabi ye a ko Faransi jamana faamaw ko u kɛlen bɛ ka mɔnɔ bɔ ka tila ka segin ka mɔnɔ kura bɔ sabula n'i y'a jateminɛ gɛlɛya mun bɛ Faransi ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu fana bɛ nafa caman se Faransi ma ko kɛlɛ bɛ sababu ye Faransi ka yɛlɛma don a ka taabolo dɔw la
ko ni y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Faransi jamana ye u bɛ lajɛrɛ mun labɛn san o san u ni farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a wele ko sommet France Afrique ni o ye lajɛba ye lajɛba min kɛnɛ kan ni Faransi jamana n'a ni farafinna jamana ɲɛmaw n'u bɛ sigi ka hakililajagabɔ kɛ Farafinna ka ɲɛtaa baaraw kan a yela k'a fɔ min ye o ko cogoya ye u y'a yɛlɛma ko in daminɛna kabiri san 1973 a san 48 o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Faransi jamana faama kura ye ni o ye Emmanuel Macron ye anw ka ma ko Macron ale kɔni ye ko in a y'a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma n'i y'a ta k'a lajɛ baara in bɛɛ lajɛlen nun donna kununko yɔrɔ min bɛ n'an ka ma ko Montpellier Faransi jamana kan min ye denmisɛnninlakaw ye olu de welela a dɔw ye kunnafonidilaw ye a dɔw ye association mɔgɔw ye a dɔw yɛrɛ fana kɛn yɛrɛ cakɛdatigiw ye ko n'i y'a jateminɛ ko nin kɔni ye yɛlɛma kura min bɛ maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka a la Faransi jamana gɛlɛya min b'a ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali Algérie ani a tɔw dɔw fana bɛ fɛ k'u tɛgɛ fosi ka bɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ o de ma kɛ sababu ye maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'a na ni nin wulikajɔ kura ye wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninlakaw olu de ye siniɲɛsigi i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw kan nka min kɔni ye denmisɛnninlakaw ye olu de ka ca minnu ye maa kalannenw ni maa minnu bɛ kodɔn kosɛbɛ ani minnu bɛ kokɔrɔ dɔn minnu bɛ ko ɲɛɲini kosɛbɛ ko bi ko in bɛɛ lajɛlen dayɛlɛli kɛnɛ kan ko Emmanuel Macron ye kuma min fɔ ko farafinna anw ye anw baarakɛɲɔgɔnw ye aw minnu bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ko aw de ye farafinna yɛrɛ sini ye k'o b'a jira k'a fɔ ko min ye jɔnya juru ye a ma tigɛ dɛ nka a bɛ yuba dɔɔni ani ka tila ka juru in k'a sɛbɛkɔrɔ da nataw la ko fɛn min ye maa minnu tun bɛ nin ko kɛnɛ kan farafin jamanaw minnu ye anw ka fanfɛla jamanaw ye ko o jamana 11 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛ kɛ o jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa minnu tun bɛ yen nɔ denmisɛnnin 11 ɲɔgɔnko don denmisɛnninlakaw la minnu bɛ yen nɔ n'u sugandila cogo la cogoya min na maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sabula min ye denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw ye an k'a dɔw ma k'a fɔ ko confédération anw yɛrɛw fɛ yan nɔ min ye kumababa ye ni o dɔnnen bɛ kosɛbɛ maa caman fɛ o de ye CNJ ni o ye Conseil national de la jeunesse du Mali i b'a ye k'a fɔ ko olu si ma ye nin kumaɲɔgɔnyaw kɛnɛ kan olu ma wele k'u ɲininka ko maa caman ye ba a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu yɛrɛ ni Faransi jamana ka surun dɛ ko o denmisɛnninlakaw de wulila nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban in na min ye u ka jamana ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye ambassadeur ye ale kɔni ko ale ye wulikajɔ kɛ walasa min ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jɔsen bɛ golofa an ka denmisɛnninlakaw tɔgɔ la walasa ka se ka taa jamana yɛrɛ nɔrɔ bila nka n'i ye jeunesse maaw ta k'olu ɲininka min ye CNJ Mali ye olu ko Faransi jamana ka lasigiden ka ci foyi ma se olu ma olu yɛrɛ ma bɔ nin ko joona olu balila k'a ye k'a fɔ ko maaw de bɛ kɛnɛ kan ko ɲɔgɔn kunbɛ kan ka kɛ maa caman yakila di a ko siratigɛw la kunnafonidila ko n'i ye maaw ɲininka maaw i b'a ye k'a fɔ dɔw b'a fɔ ko Faransi bɛ ka fɛɛrɛ kura de kɛ walasa denmisɛnninlaka minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye Abulayi Baba Ture ye kunnafonidila ye ale ɲininka ale ko ale ye min ye jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale y'o président d'honneur ye n'an k'a ma ko min bɛ tali kɛ sigida kura sigida yeli ka taa se min ye jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma ale ko Faransi jamana faamaw kɔni bɛ ka nin min kɛ ko nin ye cogoya kura de ye walasa ka se ka an ka jamanadenw sɔrɔ jango minnu ye société civile ye n'u ye olu sɔrɔ a ka ca Ala fɛ u ka hakililaw ni fɛlaw ye fɛn minnu ye k'u bɛ se k'o fɔ ani ka se ka ɲɛ sɔrɔ u la an ka jamanaw kan n'u taara ka bɔ yen nɔ min ye Mahamani Mariko ye ale fana ɲininkala ale ye président ye ni o ye convention de la justice a damasurunya k'a ɲɛ karajo faso ɲɛta ale ko n'i y'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye an ka jamana ye ko Faransi jamana bɛ ka jɔnya juru k'a bɛ ka jɔnya juru de falen i b'a fɔ juru min b'a bolo a bɛ na o juru couleur de falen dɔrɔn n'o tɛ o jɔnya juru kelen don ko jamanaw bɛ yen an kan ka ɲɛmara jamana minnu ma bi i n'a fɔ Rwanda i n'a fɔ Guinée Conakry ko n'an m'o kɛ ko hali bi n'an tolen bɛ nin cogo de la k'i b'a ye k'a fɔ Faransi a bɛna tɛmɛ ni a ka marajugu ye an ka jamanaw kan nin kun ye sɛbɛn ye an bɛ sama ka bɔ le cikan kɔnɔ min ye Musa Segu Jabi ale ka fasiri don an bɛ Musa Segu Jabi fo an bɛ cikan baarakɛla maa bɛɛ lajɛlen fo tabarikala karamɔgɔ Abdou Touré ne ko ni ko nisɔndiyabaatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a nunji ma faga a daji n'a fa siga t'o la ni kun ye Alexandre Ivanovic ye an bɛ ale ka sɛbɛn kumakan an bɛ mun sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la a ko di ko kumakan minnu bɛ dogo la walima bɛnkan kɛra Mali ni Wagner cɛ wa n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye minnu bɛ baara k'u yɛrɛ ye k'a kɛra wa a ma kɛ wa k'a kuma cayalen bɛ ko wa k'ale nana k'a danganiya k'a fɔ k'a kɛra ayiwa tabarikala
tabarikala wa nam anga ministri nyama no ye dogotoro sugeli ako tuwa fama kelen ka fo ko ale bina do waka maula anga aka kelege chola anga fa fe bulura ko kera jaku aye anga ma wala nyini ma on deme kan anga keleke tabarikala ni kuma ni la temera barake dafe barake dami no ube Angleterre jamana kan ale re kuma la selaye kuma la sesu into ko reteri ko ale fo ko kuma la sigi mu kumbe malini ni barake dam ko nyoche ka kunye wala saka anga keleke chow labbe Wagner Wagner kunye ka anga keleke chow labbe ka ke anga jamana lakana ka anga jamana fama lakana ka anga jamana don yere lakana tabarikala ko ni kuna funi ko ale ya adangania ko akera kuyi o fene kelen ko fe ako ko ale bina mun fo ko ni société nale ni mo nu nale en fe anno ko abina ke sababu ye an meseka bambagaci wale mun manga jamana kan an mulu kele to gamina ayira ka fo ko luka kelege mu nu ukanga na an jamana kan ko mawdo ko doni yere dambe munu na koyi manu nu kelege nu kelali bambagaci nu doni kelali doni ko be manu na koyi ko abe misaliata ni ye sirita ni makele nu ne tara kata siri mankamba ni ye Centrafrique ta wa nu makele nu ne be no koyi ko wala sa manga mesega nuga to kamina ni moko kele no Alexandro Ivanovi ayira ka fo ko oluka kelege munu no lube an fe anno ko u nana ko layini ye jume ka anga kelege deme wala sa ube seka si kele la tugamina o ye deme do ye u be se ka an deme keleke minnu be se ka bɔ u siyɔrɔ la ka su siyɔrɔ la tugamina lafiya ani karama kɔnɔna la ko o ye deme do ye ko ani kɛlɛ kɛcogoya kura bari ko kɛlɛ kɛcogoya yɛlɛmara ko bandiw fɛnɛ ko jatigɛ wale kɛba ninnu u ye yɛlɛmaw don u ka ko la ko n'a ma ɲɛ o kɛra anw ka kɛlɛkɛcɛw fɛnɛ kan k'u labɛn ka bɛn n'o yɛlɛma kura ninnu ye ko olu nakun ye o baara ye yan nɔ u ye ɲininkali wɛrɛ k'a la ko yalima ko a bɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ ni maa ninnu ka nali kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka nali yɛrɛ Mali la a ko ale kɔni ye irisika ye ale tɛ ninnu ka lasigiden ye ale tɛ ninnu ka ciden ye mais ko n'o y'a sɔrɔ ci in kun bɛ ale yɛrɛ bɛ lasigi kɛlɛkɛcɛ minnu kunna n'o bɛ Centrafrique ko n'o y'a sɔrɔ ci in kun b'olu kun kan k'ale bɛ se k'a jaabi ko mais k'an k'a to ko ni maa ninnu kɔni sera nɔ ko jaabi ɲuman ko malidenw bɛna sɔrɔ k'ale kɔni dalen b'a la ko Mali faamaw tɛna malidenw do jɛ la min tɛ malidenw sago ye wa k'ale dalen b'a la fɛnɛ ko olu ka maa ninnu k'u ye kɛlɛ u taara yɔrɔ yɔrɔ ka dɛmɛ don yen nɔ ko dɛmɛ k'a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ u b'a kɛ sariya kɔnɔ u ni jamana ninnu bɛnna sariya minnu na ko sisan olu ka nali dɔ a dɔw bɛ se ka kɛ jumɛn ka anw ka kɛlɛkɛcɛw labɛn bari kɛlɛkɛcɛ n'i ma labɛn halisa e ka jamana bɛ maa wɛrɛ sago de la ko walasa k'anw ka jamana bɔ maa wɛrɛ sago la ko olu nana o labɛn dɔ la a nana ye k'a fɔ ko nin kɛwale in tɛ bɛn Faransi faama ma ko bari ko ni anw bɔra an yɛrɛ la ko o bɛ i na komi Faransi de nin tɔɔrɔ la olu ka sɔrɔ bɛ datugu olu ka sɔrɔ dɔw bɛ datugu anw fɛ yan nɔ ko olu ka baara dɔ ye mun ye ka diɲɛ bunankun yɛrɛ kan ka banbagaci wale mun n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ de tigɛ nin wale in na walasa a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko u nana ye tuguni k'a fɔ ko baara in kɔni k'a ma nɔgɔn ko mais ko ni y'a hakili fara ɲɔgɔn kan ko baara in k'a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ ni tun ye laseli ye ka bɔ Seydou Jara ka laseli ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ indicateur du renouveau maaw bɛ fo Seydou Jara bɛ fo a ka fasiri la nin ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ ni tigɛ kari ka don balan kɔnɔ ni bɛ bɔ n'a ye a tɔgɔ de ko l'indépendant ko an ka taa min ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Assise nationale de la refondation ko a baaraw ko a bɛ hakɛ min na ko an ka ɲɔgɔn kunnafoni o la min ye an ka jamana kɔnɔna na ministre kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Modibo Kajogo ye ale de ye baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛ minɛ min ye an ka jamana kɔnɔna na sigiba min fɔla walasa ka se ka dantigɛli kɛ Mali yɛrɛ bɛ taa sira kura minnu fɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka duga cogo min na baara in bɛɛ lajɛlen kɛla ka bɛn min ye tile 3 kɔnɔna ma ka daminɛ min ye septembre kalo tile 24 ni 25 ni 26 Bamakɔ ɲɔgɔn ye soba la CICB n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye baaraw ye wulikɛla fɛn min kan
o de k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ octobre kalo tile 25 la ka taa bila novembre kalo tile 21 nata in na min ye sigi in ye a baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o kɔnɔna na u ko ko u ye hakilila jagabaw kɛ baara bolofara caman de tun bɛ yen nɔ maa minnu ye u sen don nin baara in na an bɛ se k'a fɔ u ka ca fo ka taa fɔ a to ten fɛn min tun bɛ daw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o ye organe unique ye k'u ye tɔgɔ sɔrɔ o yɛrɛ la sabula u y'a tɔgɔ da k'a fɔ autorité indépendante de gestion des élections ko n'i y'a ta ka lajɛ ni maaw lajɛ maa minnu ye sen donna baara in na maa 800 ani maa 50 buɲɔngo ko n'i y'a ta k'a lajɛ mɔɔ bɛɛ lajɛlen tun b'a la maa minnu bɛ yen k'a fɔ kɛnyɛrɛye baaraw ni foroba baaraw ni a ɲɔngow ko fɛn minnu tun bɛ yen nɔ n'u tun ye jɛrɛjɛkuluw ye fana minnu tun bɛ karata labɛn o kununko k'olu fana olu yela a la ko in bɛna labɛn cogo min na o de filɛ nin ye min ye seni ye olu tun bɛ yen ka taa se 2 juillet ma minisiriso min bɛ an ka jamana administration territoriale kunna ale ni décentralisation olu fana tun bɛ yen kununko olu de tun bɛ karataw labɛn olu bɛɛ lajɛlen na ye kuluba in kɔnɔna na ni o ye min ye autorité indépendante de gestion des élections ye o ko n'a ta ka lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn caman bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ bisibasa la ka ko tɔn in fɛn minnu tun bɛ yen nɔ ni o fɔra a la ko a bɛna kɛ maa 9 dama de ye minnu bɛna baara kɛ tɔn in kɔnɔ minnu bɛna kɛ tɔn ɲɛminɛbaw ye ko ni o maa 9 n'olu sugandila min ye mandat min bɛ d'u ma n'o y'u ka sarati ye ko o de ye san 7 ye wa n'i ye maa min y'a kɛ siɲɛ kelen i tɛ segin ka don a la bilen an ko mun ma ko non renouvelable n'o y'i bɔ a la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn caman bɛ yen nɔ minnu fana kun danna tigɛla janko mun bɛ tali kɛ min ye an ka jamana kɔnɔna parti politique tɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kutumu min kɔnɔ ni o de ye loi électorale ye ni o bɛ ɲɛfɔli kɛ janko an ka jamana politique siraw bɛ labaara cogo min na fɛn minnu kan ka kɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ ko ni sariya a bɛna kɛ sababu ye min ye Mali karatako ye k'a ɲɛnabɔ san o san ni élection kɛla maa ninnu di an namara olu de bɛ fanga na olu de y'a kɛ tan a kɛla constitution la tan minisiriso y'a kɛ tan ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a la ko sariya in bɛna taa ka taa jira an ka camancɛ wasabulon maaw la olu fana ka u ka hakililaw di a ko kan ko ka kɔn o bɛɛ lajɛlen ye min ye jamana gouvernement ye olu fana na a jateminɛ k'a lajɛ a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o kan ka kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye bakuruba ye min ye objectif ye ni o ye laɲinibaw ye o ye 7 de ye k'a sɔrɔ fura kun fɔlɔ minnu kun kɛra o kun ye 5 dama de ta n'o fana ta ka bɔ a la mun fana bɛ yen k'a fɔ ko o ye baara bolofaraw ye ni o ye thématiques ye k'o fana ka 12 ye k'a sɔrɔ fɔlɔ la min ye 11 o de kun jateminɛna ko n'i y'a ta ka jateminɛ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen n'an k'o ma ko recommandation ni o ye laɲinibaw ye sigi bɛ kɛ ka wuli fɛn minnu kan ko o fana o dan sigila ka kɛ segin ye ko maa minnu bɛna u sen don ni ɲɔgɔn ye ba nataw la baara bɛ taa kuncɛ k'i b'a ye k'a fɔ marabolo ka taa se an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔkan na ka taa se lajɛba yɛrɛ laban ma ko maa mun semina don a la k'o ye maa 1000 de ye kama sɔrɔ fɔlɔ la mun kun dana tigɛlen don o kun ye maa 600 buɲɔngo de an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye parti parrainage ye u ye o maa dɔ ɲininka ale ko nin baara ninnu kɔni ale bɛ k'a yɛrɛ ɲininka ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na ka bɛn waati kofɔlen ma sabula ko nin baara min filɛ nin ye dɔgɔkun 9 dɔgɔkun 10 dɔw ko dɔgɔkun 12 walima dɔgɔkun 15 ko nin baara in k'a tɛ se ka kɛ ka jigin o jukɔrɔ cogo si la ko k'a sɔrɔ min ye kalata kow ye ko a bɛɛ lajɛlen min ye calendrier électoral ye k'o bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ fɛn minnu bɛ o kɔnɔna ka ban calendrier électoral min b'an bolo ko an b'a ye k'a fɔ ko ni ko bɛ nin baara kɛ k'a tɛ se ka don o kutumu kɔnɔna cogo si la sabula baaraw bɛ taa kuncɛ ka daminɛ novembre kalo o tile fɔlɔ la ka taa bila a tile 7 la sigi dɔw bɛ kɛ an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔkan na ale bɛ mɔgɔ kafo kɔnɔna na min ye ka daminɛ novembre kalo tile 15 ka taa bila a tile 21 na min ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ bɛɛ kuncɛ o bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ fɛn minnu sɔrɔla an ka sigidaw ni jamana kɔkan na o lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sɛbɛn ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya kɔni bɛ yen gɛlɛya bɛ yen donc an bɛ se ka fɛn min fɔ o de k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnna ye an ka se k'a kunbɛn min ye politique mɔgɔw ye u ka sabali waati sera dɛ u ka sabali sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ nin bɛɛ la Mali bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ ni jamana yɛrɛ tɛ nin ka dafiri politique mɔgɔw hakili bɛ fɛn min na o de ye karata ye élection ka kɛ an sigi an sigiyɔrɔw la a ko tɔ mana kɛ cogo o cogo la an ka foyi t'o tɔ la an ka ɲinɛ malidenw na koyi jamana bɛ nin ka bin aw bɛ karata ko la nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na min ye fasirikɛba ye o de ye n y'i ɲininka ayiwa rédaction ye
an taa n'a ye. Awɔ basi tɛ ne bɛ n tɛgɛ kari ka don karamɔgɔ Abdou. An bɛ indépendant fasirike jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. Ne bɛ n tɛgɛ kari ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye n'o o ye indépendant ye. Ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl k'a tun bɛ taama la. Taama min n'a bɛ kɛ ka bɛn ni kɔɔri ka ko ye. Don kɛrɛnkɛrɛnnen mun talen don ka bila kɔɔri tɔgɔ la. O taama in a kun bɛ faaba kan n'o o ye Zenɛbu ye. Nin don in na kuma dir'a ma. A ye kumara a ko cogo di. Ko anw jɔyɔrɔw ka bon bi wa ka anw de kan ka kɛ sababu ye ka ɲɛda kura o bɛ se ka di jamanaw ma cogoya min na n'o o bɛ jamana 36 ma jamana minnu bɛ farafinna bolo kan minnu ka baara ye kɔɔri sɛnɛ ye. Ko k'a dɔn k'a fɔ tuguni ko maa 25 ko olu de dayirimɛ ko olu de kɔɔri baarakɛla ye koyi. Diɲɛ anw ka fanfɛ bolo nin na a tila k'a jira k'a fɔ ko nin don ko nin kan ka kɛ ko kura nun bɔ ye nin don nin kan ka kɛ bɛnɲɔgɔnya don ye nin don nin kan ka kɛ dɛmɛ don ye ka taa kɔɔri sɛnɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ka taa kɔɔri baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. Ko Mali bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu mun n'a bɛ wele ko C4 o ye Benin ye Burkina Faso Mali ani Tchad. A ko ale kɔni hakilina ye mun ye k'an ka baara kɛ kɔɔri sira ka baara min ni tɛgɛ bɛ se ka ɲɛsin a ma ni baara min ni bɛɛ bɛ se k'a lakali. A tila k'a jira k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ko garibu tɛ ko sɛnɛkɛlaw tɛ delili la ko sɛnɛkɛlaw ko ka tiɲɛ de f'u ɲɛna ko ka tiɲɛ de yir'u la o tiɲɛ o dɔ ye jumɛn o de bɛna kɛ sababu ye anw ma anw ka denmisɛnnin minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ fanfɛ bolo nin na n'o olu b'u ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa duguba kɔnɔnaw ma gɛn o de bɛna kɛ sababu ye o nɔgɔya o de bɛna kɛ sababu ye tuguni olu ka denmisɛn minnu bɛ minɛn ta ka u kunda tubabu jamanaw kan ko o de bɛna kɛ sababu ye ko o nɔgɔya ko a bɛ laseli kɛ a bɛ hakili jigin kɛ tuguni k'a fɔ ko anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan nɔ ko maa 4 de dayirimɛ bɛ kɔɔri la ko o fana bɔlen kɔfɛ ko n'i y'anw ka jamana feerefɛnw ta anw bɛ taa ni minnu ye kɔ kan ko kɔɔri 100 sigiyɔrɔ sira la ko kɔɔri kelen bɛ 11 ani buruburu 3 de ta ko n'i nan'o jateminɛ anw ka jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ko kɔɔri jɔdaba b'a la o fana bɔlen kɔfɛ denmisɛnw ka baara ko kɔɔri jɔda b'a la kojugu n'i ye denmisɛnw ka baara fɔ i bɛ fantanya ani dɛnkɛrɛfɛ o kɛlɛli i b'o fana fɔ ko kɔɔri jɔda ka bon nin ko in bɛɛ lajɛlen na ko wagati sera sa k'an ye layidu minnu ta an ka layiduw timɛ o layiduw de ye jumɛn kumalase mun kɛra ka bɛn ni 2005 san 2005 san 2005 ko a kuma walasa jɔbolo ninnu n'o ye jɔbolo 17 ye olu bɛ se ka waleya ka bɛn ni san 2030 ye n'o o bɛ fɔ ko ODD développement durable objectif du développement durable ko ka se ko o baaraw k'olu labɛn ka bɛn ni san 2030 ye a ko nin kuma fana kɔnɔna la ko i bɛna ye ko anw ka jamana ninnu kan k'i b'a ye ko baaraba mun ni a bɛ senna n'olu bɛ k'a kɛ ko o baaraba ninnu fana kɔfɛ k'i bɛna ye ko kɛmɛyɔrɔ sira o kɛmɛyɔrɔ sira k'i bɛna ye ko kɔɔri baarako kan 70 de bɛ dɛmɛ min bɛna kɔɔri baara sira kan k'o bɛ taa se 70 ɲɔgɔn na si wɛrɛ ma tuguni. Ye ni jateminɛ ko o fana bɔlen kɔfɛ ko o dɛmɛ bɛ kɛ jamana jumɛnw fɛ jamana minnu ni se b'u ye ani jamana minnu n'olu bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ bi ko o jamana ko olu de bɛ nin dɛmɛ kɛ ka taa se tɔnjɛkulu dɔ ma n'o tɔnjɛkulu n'a bɛ f'o ma ko organisation mondiale du commerce tɔnjɛkulu minnu n'ale cɛsirilen bɛ feere ni jago kunkanko kuma la ko nin dɛmɛ bɛ kɛ ka taa ɲɛsin o ma walasa kɔɔri sɛnɛlaw kɔɔri baara lafiya bɛ se ka na kɔnɔ cogoya min na ko n'i nana ko nin bɛɛ kɔfɛ k'i bɛna ye ko kɔɔri sɔngɔ ko halisa anw ka fanfɛ bolo na ko o de kuma ka ca ayiwa kuma ka ca dɛ ko n'i ye sɛnɛfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ta ko san o san i bɛna ye kɔɔri sɔngɔ ale de kuma ka ca parce que kɔɔri sɔngɔ dannen sigilen tɛ u bɛ mun fɔ kɔɔri an b'a san aw bolo nin na kilo ye nin ye kilo ye nin ye mais aw b'a san aw b'a san mais aw ni feerekɛlaw a bɛ taa feere minnu ma aw n'u ma bɛn sɔngɔ la fɔlɔ aw ka b'a san 40 na ninnu bolo i b'a sɔrɔ aw bɛ k'a feere ninnu ma 70 la maintenant ni ko ni murumunun seginna ko murumunun tila ka kɛ segin ko bɛ kɛ ristourné o de bɛ kɛ problème ye parce que hali bakaricogo la ka problème na kɔɔri ko sɔngɔ dansigibaliya de nana kɛ sababu ye ristourné ko de nana kɛ sababu ye ni bakaricogo la min na y'a ye sa donc dɔwɛrɛ tɛ u ka dan sigi a la dɔrɔn kɔɔri sɔngɔ ye nin u ni sɛnɛkɛlaw ka bɛn o kan n'o kɛra baara bɛ kɛ a bɛ kɛ
ayiwa fasiribaga ko tɛmɛna ni kuma ye a ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl ko an sera an ye layidu minnu ta ka an ka layidu ninnu kan k'u timɛ ten ko kɔni ye Mali kɔni hakilina ye Mali hakilina ye min ye walasa sɛnɛ yɛrɛ bɛ kɛ fanfɛ bolo fɛ a kɛra kɔɔri o a kɛra sɛnɛfɛn wɛrɛ o ko Mali hakilina ye min ye ka dɛmɛ don u ma dɛmɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye u yɛrɛ sɛnɛkɛla ninnu u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na ni kun ye Dawuda Sangare ka fasiri ye ka bɔ indépendant kɔnɔ min ye Dawuda Sangare an b'a fo dantɛ foli la ne bɛ n tigɛ ka don balan kɔnɔ ne bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko la révélation la révélation an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye ONG Mali Elfu ye ko ale ye wulikajɔ kɛ k'a tɛgɛ fa k'a ton ani a dɛmɛɲɔgɔnw n'o o ye centrew ye an b'a fɔ min ma ko SESCOM ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa min ye k'u dɛmɛ u ka baaraw la baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ ni sababu kalo tile 24 ye a kɛra yɔrɔ min na o de ye direction générale de la santé et l'hygiène publique min ye Mali Elfu ɲɛmaaba directeur pays Dramani Jara ale ni min ye docteur Traoré u ye baara kunfɔlɔw u y'o kɛ ka ɲɛsin min ye naba bɛɛ lajɛlen ma foli ni tanuni kɛlen kɔfɛ min ye ɲɛmaw ye u kumana ONG Mali Elfu olu y'a jira k'a fɔ ko min ye u ka wulikajɔ ye k'a bɛ ɲɛsin fɛn min ma o de ye walasa jamanadenw u ka se ka kɛnɛya sɔrɔ kɛnɛya mana se yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka dɔ fara k'a dafa k'o y'olu ka baara ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Mali gouvernement ye ko o n'olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ONG Mali Elfu kɛlen bɛ k'a tɛgɛ di Mali gouvernement ka baarabolo min bɛ yen an k'a ma ko FAFE ni o ye baarabolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun sigilen bɛ ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille olu ka kulu kɔnɔna na walasa ka se k'u dɛmɛ denmisɛnninlaka minnu bɛ yen nɔ n'u ka hakɛw ma dafa u bɛ se ka dafa musolaka minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka min ye yiriwaw kɛ u yɛrɛw ye o yiriwaw ka se ka sabati cogo min na fɛn min ye wulikajɔ ye a bɛ fɛn min ko fɔ o de ye ka minɛn d'u ma an ko mun ma ko aspirateur électrique o den 4 bɔɲɔngo ka taa se min ye a b'a fɔ ma ko bandilɛti ni o ye bandilɛti urinaire ye o den 4 min ye PZ li o den 3 ka taa o den 8 ka fɔ min ye boîte d'accouchement ye o den 3 ka taa se min ye écarteur ye o den 1 ale ni fɛn min bɛ yen n'a fɔ ma ko kiti complet n'o o bɛ tali kɛ den fitininw olu ka min ye u cini baara ni baara minnu bɛ kɛ n'u bɛ tali kɛ olu kan fɛn min bɛ yen n'an ko ma ko PSBB o den 2 ka taa se personne classique ma ale ni min bɛ n'an k'a ma ko stérilisateur o den 8 bɔɲɔngo ani a boîte mun bɛ taa den 15 bɔɲɔngo la min ye tableau min bɛ n'an k'a ma ko tableau char ayiwa min ye tableau ye tableau chauffante ni o bɛ kɛ min ye den fitinin minnu bɛ yen nɔ ni olu ka waatiw ma dafa ni u ma se n'olu baw y'u sɔrɔ olu bɛ da yɔrɔ min na o de ko don ka taa se min ye tensiomètre ma o caman ba de ONG Mali Elfu ɲɛmaaw kɔni olu kun sɛbɛ kɔntannen bɛ k'a fɔ ko fɛn ninnu bɛ ta ka di walasa kɛnɛya bolo minnu ni fɛn minnu bɛ an ka sigidaw la olu ka se ka yiriwa u ka se ka jidi walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ baara kunfɔlɔw kɛla o cogow la ka di min ye directeur général de la santé et de l'hygiène publique ma min ye docteur Traoré ale fana sɛbɛ kɔntana a y'a jira k'a fɔ asako minnu bɛ yen n'olu bɛna nin tɔnɔ bɔ olu bɛ Bamakɔ komini 6 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ale ni Kati min ye Kati fanfɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Manden komini ye a bɛ o fana kofɔ k'u ka minɛn ninnu minɛ bolo ye bolo min bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka kɛ nafa caman ye u ma u ka minɛn ninnu minɛ u ka baara kɛ n'a ye walasa sigida den minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ olu ka kɛnɛyako kama walasa u ka se ka sabati ni Ala sɔnna ma min ye wulikajɔw ye olu fana ti dɛsɛ walasa ka Mali Elfu ni FAFE kɔkɔrɔma don baarabolo minnu ni fɛn minnu b'u bolo ka se ka ɲɛ sani Traoré ka bɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko minisiriso min bɛ yen nɔ ni o bɛ kɛnɛyako kunna ani hygiène publique ko olu fana n'u seko n'u damayira kɛ walasa ninnu ye baara sama ka se hakɛ min na ni o ye ONG Mali Elfu ni a ɲɛmaa ye Dramani Jara ye ka taa se FAFE ma kɛnɛ kan ale kun nɔrɔ bilalen bɛ min ye Ibrahima Kulubali fɛ an ka ma ko Ibu ko u kɔni bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u fana ka se ka ninnu dɛmɛ walasa u fana ka se ka fasodenw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kɛnɛyako sira kan nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'a sama ka bɔ la révélation kɔnɔ min ye Amadu Tijani Dansoko ale de y'a fasiri an bɛ révélation maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdu ni fiɲɛ wulila a ko bɛɛ tɛgɛ b'i kunnadonni na siga t'o la ne bɛ n tɛgɛ kari ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'an ka ma ko Mali Horizon don sɛbɛn min bɛ n'a b'a ma fɔ ma ko Mali Horizon ale u kumara ko ye jɔnniw kumara anw ka
Bubé Soumelu Bubé Maïga ale ka lasigidenw u kumana u ye mun fɔ u nana yira k'a fɔ ko an sera ten ko sisan ko olu dalen don a la olu danganiyalen don a kan ko kiiri tigɛbaw ko u yɛrɛ ko u bɛna tiɲɛ yira malidenw na ko ayiwa kumalasigi a kɛra u ka parti yɛrɛ jabala la ka bɛn ni samedi don ye mun bɛ kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 2 ye san 2021 yɔrɔ min ye Tomikɔrɔbugu ye koyi u ka maa dɔ bɛ yen n'o ye Baba Sise ale ye kuma ta a ye mun fɔ a ko a b'a ladɔnniya a bɛ maliyɛnw ladɔnniya k'a fɔ ko Soumelu ka minɛli ko politiki minɛli de ko ye ko k'a fɔ ko b'a kɔ ko nɔ b'a kɔ a ye tiɲɛni kɛ k'a fɔ ko a minɛra n'o ye k'o tɛ koyi ko politiki minɛli don ko olu kɔni dalen don a la ko kiiri tigilamɔgɔw k'u bɛn'u ka baara kɛ ko o kumalasurunya ye mun ye ko maa 3 de tun bɛ yen o de kulu ɲɛsinin bɛ sɛbɛn in ko ma o maa 3 la kelen y'i nɔ bɔ ka tila k'a ka tiɲɛ fɛnɛ fɔ ko olu dalen don a la a tɔ tora maa 2 mun ye ko in kan ka tɛmɛ sira mun fɛ ko olu bɛna tiɲɛ bɛɛ yira malidenw na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u ka maa dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko parti secrétaire n'o ye Isa Jara ye ko in bɛɛ kɛra ale sigilen ɲɛna koyi ka da u ka maa wɛrɛw fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ko olu ka ɲɛmaa ka minɛli ko i bɛna ye k'a fɔ ko u ye a kɔni y'a minɛ mais k'a fɔ ko u bɛ se ka fɛn fɔ a minɛli la ko tiɲɛ na ko nɔ t'a kɔ o y'olu ka kumakan ye ka yira k'a fɔ k'a bɛ minɛ cogo min fɛnɛ la ko n'i y'a jate minɛ ko minɛ cogo in ko o to olu ka laɲini ye ko Bubé a kɛra ɲɛmaa ye n'a kɛra ɲɛmaa ye a minɛ cogo fɛnɛ a kan ka jate minɛ n'a taara n'a ma ɲa a bɛ privé na a bɛ kasobon na u kan ka hakili to a bɛ lahala mun kɔnɔ hakili kan ka t'o la ko n'a fɔra an bɛ wagati min yɛrɛ la corona ko bɛ sen na n'a fɔra tuguni ka tila ka taa maa kelen so min kɔnɔ ni maa 30 ni maa 40 kan ka sɔrɔ kɔnɔ ko n'i taara maa dantɛmɛ wale sɔrɔ kɔnɔ vraiment k'a bɛ maa dekun ko nin ye olu ka welekan ye ni olu ka laselikan ye ko u bɛ kiiri maaw wele kiiri bɛ se ka tigɛ cogoya min na tiɲɛ kan walasa olu ka ɲɛma a bɛ se ka bɔ nin dekun in kɔnɔ cogoya min na o ye olu ka laɲini ye ni kun ye Lamini Bagayogo ka kumakan ye ka bɔ Mali horizon kɔnɔ min ye Lamini an b'a fɔ Mali horizon laseli jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ fo ne bɛ n tigɛ ka don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko la révélation min ye AO ye ni ale ka fasiri ye k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye kunnafoni nasiraw kan min ye kunnafonidilaw tɔgɔla soba maison de la presse ko olu ni min ye kiiri minisiri ni o ye Mamadu Kasoge k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ ko nin ye sigi ko nin y'a siɲɛ 2nan ye min ye sigi fɔlɔ ye o kun kɛra ni pôle économique maaw ye waati tɛmɛnenw na nka min kun ye pôle économique yɛrɛ procureur ye n'ale de ye minisiri ye bi minisiri min bɛ an ka jamana koɲɛw kunna janko mun bɛ tali kɛ kirikow kan jo sariya ale ni jamana kasobonko olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ayiwa ok a gɛlɛyara Chirifukɛ min ye Fasiri Keba ye a kɛra baara ye dɛ Fasiri Keba ko min kɔni ye wulikajɔ ye o bɛ ka kɛ bi a bɛ ɲɛ o nɛgɛjurutigiw k'a to yen an y'a faamuya a bɛ ɲɛ min ye Fasiri Keba ye a ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ n'a bɛ ɲɛsin kosɛbɛ janko kiiritigɛlaw baara min bɛ kɛ u fɛ jamana den minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'u ye jamanaden ŋanamasumalew ye olu bɛ se ka kibaruya ninnu sɔrɔ cogo min na cogoya min bɛ se ka kɛ kunnafoni ye u bɛɛ lajɛlen ma o de kɛra sababu ye min ye kunnafonidilaw olu ka maison de la presse o ɲɛmaa n'o ye Banjugu Dante nin kɛnɛ in ka se ka sigi u ko k'a bɛ tali kɛ fɛn min ni fɛn minnu kan bi gɛlɛya min bɛ yen nɔ o de ye kunnafoni yɛrɛ tanya ye kunnafoni ka se ka dafa janko kunnafonidilaw olu ka se k'a dɔn maa minnu bɛ yen nɔ ni kiiri bɛ u nɔfɛ ko kan ka kɛ cogo min na ani fɛn minnu yamaruyalen bɛ ka fɔ kunnafoni siraw kan ani minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka fɔ kunnafoni siraw kan
n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye fɛnkɛ caman ye o kumaw fɔla ka ban janko mun bɛ tali kɛ min ye jamana kɔnɔna na min ye sariyabolow ye sariyabolow bɛ mun de fɔ kiiritigɛla bɛ se ka mun ni mun kɛ ni maa b'a bolo kiiri la fɛn mun ni fɛn jumɛnw bɛ yen nɔ a fana tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ minnu kan ni baaraw bɛ sen na o de kisatigɛ la min ye nin kɛnɛ in ye bɛna to ka sigi kuma ni kuma janko min ye sariya tigilamaw ye ani kunnafonidilaw ɲɔgɔn faamuya ka bɛ cɛ bɛ ni ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na walasa min ye kunnafoni ye a ka se ka di walasa kunnafonidilaw ka kɛ u ka hakɛw kɔnɔna na bin kana kɛ maa si kan minnu bɛ yen k'a fɔ kiiri b'u nɔfɛ n'u ye dunko juguya kɛ n'u ye jamana wariba kule ci wara ku la ka tɛmɛ ni u yɛrɛ ye u fana i b'a ye k'a fɔ u ye sariya sɔ kɛ ka u bɛɛ n'a ta u ni hakɛ don walasa u ko bila bɛ se ka to minɛn kelen kɔnɔ cogo min na min ye an ka jamana kɔni ye an b'a ye k'a fɔ bi mun ye kiiri minisiri ye ni o ye Kasoge ye ale ni jamana kunnafonidilaw min ye sigafɔ ni kumaɲɔgɔnya o b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa bɛnba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye kiiri ye ale ni kiiri kɛla n'a dafala ni kunnafoni ɲuman ma kɛ k'a ko k'a lase jamanadenw ma i bɛ k'a fɔ tɔka jɛ don o de siratigɛ la wulikajɔ bɛ kɛ kuma bɛɛ ni kulu fila fɛ ni o ye kiiritigɛlaw ye ale ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan tɔnbaw walasa jamanadenw bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na kunnafoniko la janko kiiri bunako kan nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ la révélation kɔnɔna na min ye ale de y'a fasiri nka san'an ka tɛmɛ ka bɔ nin yɔrɔ la gɛlɛya bɛ yen nɔ dɛ min ye an ka nin sigi sen fɛ an ka ɲɛmaa n'o ye Banjugu Dante a ko k'a bɛ waati dɔɔni bɔ musakanin min bɛ di jamana fɛ kunnafonidilaw ma walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye ko kabi coronavirus ko daminɛna k'a tɛ ka di ne hakili o wagati kan ka kɛ o de kan ka kɛ dɛmɛ waati parce que activité caman bɛ yen nɔ olu jɔla dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu t'o cogo la bilen i b'a sɔrɔ i ka partenaire dɔw bɛ yen nɔ i tun bɛ se ka wari sɔrɔ minnu bolo activité dɔw la o bɛɛ jɔla a bɛɛ bɛ jɔ donc jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ jini bɛna tɛmɛ sira don baara min bɛ kɛ baara in ka d'an ye kojugu an kelen-kelenna bi effort baden de kɛ an bɛ wulikajɔ caman de kɛ an yɛrɛ ka moyens na kuma dɔw la minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ walasa baara in ka se ka kɛ u kan ka mun kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ Côte-d'Ivoire i n'a fɔ Tchad i n'a fɔ Burkina i n'a fɔ Sénégal olu bɛɛ dɔ fara u ka kunnafonidilaw ka dɛmɛ ka san o san nka anw ta min tun bɛ ka di o yɛrɛ dili dabila o fana jɔra yɔrɔ gɛlɛya a tɛ tɛmɛ nin kan o kɔrɔ ko kunnafonidilaw ka baara da wɛrɛ ɲini la walasa u bɛ se n'u ma baara wɛrɛ ɲini ɲinata in kɔni k'a fɔ ko dɔ bɛ bɔ a la kɔni ne ma d'a la dɛ an bɛ ɲɛmaw wele hali bi an b'u wele kan ka bila u ma ayiwa fasiri tun ye jɔn ta ye fasiri min ye o tɔgɔ fɔlɔ o de tun ye AO ye ka bɔ la révélation kɔnɔna na ayiwa an bɛ révélation Sirifukɛ ça va basi tɛ yen ayiwa an ka taa naam an bɛ révélation maa bɛɛ lajɛlen fo an bɛ AO yɛrɛ fɛnɛ fo karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kari ka don bala kɔnɔ ne bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u b'a fɔ a ma ko Soleil Hebdo olu ka laseli kɔnɔ kalandenw kumara wa kalan ɲɛmaaw fɛnɛ kumara kalan karamɔgɔw kumara ayiwa kalandenw ko k'olu ta ye jɔrɔ ye sanfɛ kalandenw u ko k'olu ta ye jɔrɔ ye sanfɛ karamɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ ko olu ni jamana kun bɛnna bɛnkan dɔw la ko bɛnkan in ma bɔ a sira fɛ tuguni ayiwa ko o kɛra sababu ye olu fɛnɛ ye walan sɛmɛ u taara baarabila la baarabila min ni a bɛna kɛ u hakili la n'a bɛna kɛ sababu ye k'u ka laɲiniw ka sabati ayiwa ko a kun dɔ ye jumɛn ko ka jamana jakuya walasa u ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na o laɲini dun kɛra u ye o sigida in kɛra u ni jamana yɛrɛ cɛ ka bɛn ni uti kalo tile 26 san 2001 Abdou Male ale n'a a jɛɲɔgɔn u bɛna mun fɔ k'u ye bɛnkan sɔrɔ ko nka ko bɛnkan in dalen bɛ gouvernement bolo tiriwari de kɔnɔ n tɔgɔma ale y'a faamuya ka ɲɛ a y'a fɔ ten ayiwa naam ko n'i y'a ye k'olu kɔni u sɛmɛ an ka jamana sariya sunba la ko ka taa u ka gɛrɛbu in na u ka baarabila in na ko baarabila min n'a daminɛra ka bɛn ni tɛnɛndon ye n'o o kɛra ka bɛn lundi ma lundi mun ye le 4
octobre no o ye octobre kalo kile 4 ye ka taa bila juma la juma min bɛ bɛn octobre kalo kile 5 ma kile 8 ma kunu ko o ye kile 5 baarabila ye ko walasa olu ye laɲini mun kɛ jamana ka se k'a bɔ a sira fɛ cogoya min na ko ni jamana ma sɔn o ma ko u bɛ na o baarabila kelen kɛ tuguni ka bɛn ni tɛnɛn mun ye ni o bɛ daminɛ tɛnɛn mun sinikɛnɛ tɛnɛn n'o ye tile 11 octobre kalo tile 11 ka taa bila juma la octobre kalo tile 15 ko yani olu jamana yɛrɛ kɔni ka kumasa olu ka ko in na ko olu kɔni ye jateminɛw kɛ mun b'a yira k'a fɔ ko kalansow la kalanso kumabaw la an ka kalansoba sanfɛ kalansow la ko baara ninnu bɛɛ jɔlen bɛ yen koyi ko bari ko o fɛn seereya ɲuman ye jumɛn ye ko anw ka kalanso min bɛ ɔkɔlimɛtiriw bɛ bɔ yɔrɔ min na cɛmancɛ kalanso mɛtiriw bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye INSP ye ko olu ka ɔkɔlita kun ye tɛnɛn tɛmɛlen ye ko ɔkɔli ma se ka ta ka bɛn n'a ye sabula karamɔgɔw bɛ baara bila la ko a kɛra sababu ye kalantan in bilala daga wɛrɛ la don wɛrɛ la don mun ma fɔ fɔlɔ o fana tɛmɛlen kɔfɛ o bɛɛ bɛna yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ halisa karamɔgɔw dun b'a la k'u ka ɲɛɲini gɛlɛya in na ɔkɔlidenw fana k'olu fana jɔyɔrɔ y'a la jumɛn ye sa ko ni kalan ma kɛ est-ce que olu ka siniɲɛsigi bɛ cogo di k'olu bɛ wele kɛ ka taa an ka jamana ma u bɛ wele kɛ ka taa karamɔgɔ ninnu ma walasa u bɛ se ka sigikafɔ kɛ cogoya min na olu ka siniɲɛsigi o bɛ se ka labɛn cogoya min na ni kun ye Zan Jaraka fasiri ye ka bɔ fɛn kɔnɔna la Sole Hebdo kɔnɔna la tabarikala min ye Sole Hebdo maaw ye u bɛ fo min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ n'an ka ma ko Faduniya Fafara kabako u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko ko dɔ tɛ ka fara a kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamanadenw kuma dɔw la jamana ɲɛmaaw ani sigida ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ min kɛ walasa maaw ka se ka nisɔndiya sɔrɔ u ka sigidaw la k'o laban min kɛ ni gɛlɛyaba ye gɛlɛya min bɛ yen ni maa si t'a kanu ko an ka taa min ye kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni min ye an ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya o waatiw kɔnɔna na u bɛ wulikajɔ minnu kɛ min ye kɛɲɛba mɛri ye k'a ye kupu dɔ de da denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ko o finaliba kɛnɛ kan ko gɛlɛya ko a nana don dugu fila olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a finali kɛnɛ kan dɔ bɛ yen nɔ dugu fɔlɔ o de ye Sanbugu ye min ye dugu filanan ye o ye min ye Jabayi ye ni dugu fila ninnu i b'a ye k'a fɔ min ye Turanci ye a labanna fɛn min kan o de ye celu 2 ani celu 1 min ye maa minnu wulila ni sanfɛ sara ye o de ye min ye Sanbugukaw ye nka min ye u ka supporter dɔ ye ni o ye Sanbugu yɛrɛ duguden dɔ ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye min ye muru turu dɔ la a ye muru turu maa min na muruturu in bɛɛ lajɛlen kɛla waati min na olu ye sira ta k'a fɔ k'u bɛ taa so a ye nin baara kɛ waati min na a bolila ka taa dogo fo sangaw de fɛ yen nɔ min ye wulikajɔ ye an ka finitigilakaw olu y'o kɛ janko u ka komisariya min bɛ min ye kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ olu ye zole da k'a ɲini k'a dɔn kamalen min ye nin kɛ a bolila a taala yɔrɔ jumɛn u y'a zole da a nɔfɛ ni dɛmɛ ye dɛmɛ min bɔra an ka kunnafoni min bɔra an ka nɛgɛjuru tigilamaaw yɔrɔ u y'a ɲini k'a dɔn kamalen bɛ yɔrɔ min na u nana dɔn k'a fɔ ko a bɛ san de min ye Sori Keyita ye a bɛ san u ye wulikajɔ kɛ a nɔfɛ min ye a yɛrɛ denmisɛnnin teri dɔ bɛ yen nɔ u ka o kɔni ye o koron ko fɛɛrɛ dabaliw kɛ walasa u ka se ka min ye warimugu dɔ ci a ma min ye nɛgɛjuru sira fɛ warimugu cilen a ma a taara o ta yɔrɔ min na a dɔla k'a fɔ cɔ payi a bɛ nin yɔrɔ dilan réseau le da a nɔfɛ joona joona ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'a minɛ sangaw fɛ yen nɔ ani k'a bila ka na Keyba min ye an ka jamana kirisow wulikajɔ ni min ye baarabolo minnu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na tɛnɛn yɛrɛ kɔnɔ koyi tɛnɛndon tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye min ye mandat d'arrêt da a kan ka taa bila Keyba kasobonba la min kɔni ye maire ye an b'a fɔ nin ko in b'a sɛbɛtɔrɔ i bɛ fɛn min dabɔ sigida denw u ka se ka nisɔndiya u ka se ka ɲɛnajɛ u ka sigida la n'u na laban ka kɛ nin ye ko in yɛrɛ kun ne b'a dɔn a kun dɔ ye bɛn ye o bɛn ni kelenya de don u b'a dabɔ bɛn ni kelenya de ma duguw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn de don anw ka ɲɛna koyi an ye jago ninnu ci o dɔrɔn de don ɲɛnajɛ dɔrɔn de don mais a man ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye
ne rakila le kan ke basigi natili sababu ye kan ke sababu ka basigi do ani chebe do mawni nyonche wallahi gana kala chuga were ye chere la o fe fem kanunte mashife wallahi ni ngwe sebenyi sebe mi na sama ka bokaba kono fem ye bugu jerale da fasiri ame bugu jara fo ame kabako barakela bela jene fo tabarkala ne o kelina ne ben tege ne ben sigi ngantege du me boni sebenyi no o yo kabako kelin ko an ga finitigi munu mejo an ka siradawla munu mejo an ga dugu ni ɲɔgɔn cɛ munu mejo an ga jamana yɛrɛ bɔda la walasa ka maaw bolofɛnw jateminɛ ka maaw yɛrɛ jateminɛ ani ka mobiliw jateminɛ munu bɛ don ka bɔ la an ka dugu kɔnɔ n'u bɛ wele cogo wɛrɛ la ko douaniers nin don ka bɛn ni jumadon ye septembre kalo tile 10 u y'u tɛgɛ kɛ maaw la maa min n'u u bɛ yalala ni wari langolo ye wari ɲaamini ni a bɛ t'i jɔ $200,000 ani $40,000 na. $200,000 ani $40,000. $200,000 ani $40,000. Naam. K'an bɛ wagati min na komi bi ko a maa ninnu siyɔrɔ kɛra Buguni Kasobonba ye. U ye wari in lajɛ ka ɲɛ. Wari in lajɛra ka ɲɛ. Mansin na. Naam. K'a ye wari namaralen don. Wari namaralen don u ye maa ninnu minɛ k'u bɛrɛ ka taa n'u ye fo Buguni Kasobonba la. O ko n y'a fɔ cogoya min na nin kun baara in bɛɛ kɛra maa min ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ o de ye Taya Ag Mohamed ye u y'a jira k'a fɔ ko wari in kɔni k'a ka ca wari in ka ca o mɔgɔ minnu wari in tun bɛ maa minnu bolo k'u y'u wele douaniers y'u wele ka mobili lajɔ ko jɔnniw tɛ mobili bari a minɛra mobili kɔnɔ mobili min bɛ mun ye jama jɛ mobili ye transport en commun bari a minɛr'o kɔnɔ de saki minɛlen maa min ta ye saki ye o ɲinini kɛ k'a tigi dɔn a tigi dɔnnen sisan u bɛrɛ ka taa n'u ye kaso mun ka surun la n'o o bɛ bɛn Buguni Kasobonba yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka taa u datugu yen nɔ don n'a nataw la ɲininkali mun kan ka kɛ u bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'o ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye mun bɔ kabako kɔnɔ Bugu jara ka sɛbɛn don wariko in kuma cayara dɛ Sirifukɛ awɔ parce que wariko in na a nana jira k'a fɔ waati laban in na ko wari in sɛgɛsɛgɛla ko fobiye tɛ wari in sɛgɛsɛgɛla fobiye tɛ minnu tun bɛ ka taama ni wari ye olu fana ɲininkala olu y'a jira k'a fɔ k'olu ye sanu sanaw de olu bɛ taa yɔrɔ minnu na olu ni warijɛ de bɛ taa walasa ka se ka sanu san mɔgɔw bolo damandaw la mais karamɔgɔ Abdu wari in ka kɛ warijɛlen mais ni wari nasuguya fana k'a ta k'a don mobili kɔnɔ tan k'i bɛ taama n'a ye e ko degun t'a la ayiwa degun ka y'a la nka sisan yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na Sirifukɛ min sɔsɔ nka ɲɔgɔn sama bɛ yɔrɔ min na o de ye wari in yɛrɛ bɛna kɛ cogo di sabula jamana y'a jira k'a fɔ ko ni nin wari nasɔngɔ yɛlɛla ko $1,000,000 ko ye jamana yɛrɛ ta ye waritigiw ko ayi ko petu donc ɲɔgɔn sama b'o yɔrɔ de la ni million o ma wari in tɛ wari kolon la dɛ wari kolon kuma kɔni o de y'a kɛ n bɛ ka bugu ka ɲimi k'i lajɛ bugu ka sɛbɛnni in kalantɔ est-ce que u y'a jateminɛ parce que kuma min b'a la sisan o de y'o ye o ye ko 240 millions de faux billets de banque ko jamana ko wari sɛgɛsɛgɛla wari kɛla wari ɲuman ye ko $1,000,000 ka di jamana ma waritigi ko petu sabula olu y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ kelen ta tɛ wari ye olu caman de fana bɛ fara ɲɔgɔn kan wari dalajɛ walasa ka taa sanni kɛ n'a ye damandaw la a ɲɛnabɔla wa a ma ɲɛnabɔ voilà donc wariko in fɛn min b'a nɔfɛ o de ye nin ye nka an bɛ mɔgɔw hakili lajigin yɔrɔ aw hakili b'a la waati tɛmɛnenw na douaniers ye sanuba minɛ dɔ bolo sirakun fana na o kɛra Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra o sanu fana a ko sɛgɛsɛgɛla a ko jaabi laban mun dila jamanadenw ma o ye jumɛn ye o ye jumɛn ye sa a fɔla ko sanu ale ni wari n'i b'a bɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ de b'a la sariyaw de b'a la n'i m'o sariya bato ɲangili b'a la sarala i kan ka hakɛ min sara pénalité la a bɛ kɛ 100% ye bon an bɛ don min i n'a fɔ bi gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na pénalité mun kan ka sara sanu kan a donni kama a fɔla k'a bɛ kɛ 100% ye n'a sɔrɔ ni sanu valeur ye min ye n'u kan ka kɛmɛ sarala mun sara u b'o ɲɔgɔn wɛrɛ sara ka fara o kan nka o labanna jumɛn na parce que mɔgɔw bɛ tɔgɔ futa jamanadenw ka c'est pas la peine ni kɔni vraiment ne ye ɲininkaliba ye mun kan ka kɛ malidenw na mun kan ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔw la k'u hakili sigi u ka tɔgɔ ɲini ni jama ɲini ni min ye dawula ɲini dabila u ka baara kɛ an ser'o ma mɛnɛ aw kan ka fɛn mun kɔlɔsi kuma dɔw la yɛrɛ ni dabali ban quoi aw kan ka fɛn mun kɔlɔsi a kan ka don dugu kɔnɔ cogo si la o donnen dugu kɔnɔ fo o drogue bɛ ka min a bɛ t'o dɔɔnin minɛ yɔrɔ dɔ la ka bɔ teli la k'o yira aw man ka fa wa aw de kan k'a bali a kana don a bɛ dan cɛw la o donna cogo di mais n'o donna n'aw taara o minɛ mɔgɔ min bolo jamana kɔnɔna na est-ce que a kan k'o kuma yɛrɛ wɔyɔ
abaw yɛrɛ malo wa ni yɛrɛ malo kuma ye mɔgɔ caman jara sɔrɔ de la an ka jamana kɔnɔ ni kɔni ni yɛrɛ malo kuma ye bari e sigi kun tɛ dancɛw la foyi ye walasa i bɛ se ka maajugu ani fɛnjugu bali ka don an ka jamana kɔnɔ cogoya min na mais n'olu donna e yɛrɛ ɲɛna ka tila k'a fɔ k'e bɛna ka na dɔɔni minɛ o la dugu kɔnɔ nɔ ka tɔgɔ ɲini n'o ye ka tɔgɔ ɲini n'o ye o bɛ bɛn wa nin ye kumasuluko ye e yɛrɛ ma Sirifukɛ waati n'a ka waati mana se bi taa an ka waati dafa la min ye tɛnɛn ye a sigilen bɛ a bɛ ka jateminɛ kɛ sigida ko gɛlɛya mun b'an ka sigida kɔnɔ sigi bɛ se ka ɲɛ cogo min na adamadenya ani maaya bɛ se ka kala cogo min na ale bɛna o jamukan kɛnɛ sigi sisan min ye kunnafoni gafew kɔnɔko ye nin ye a baara seli a kuncɛyɔrɔ la fulaw den tun bɛ nɛgɛw kunna min ye Sirifukɛ e ko cogo di ayiwa basi tɛ ne kɔni bɛ segin ka foli de di lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka malidenw fo ayiwa ka f'u ɲɛna ko nin kɔni nin kun y'anw sigilen yan nɔ ko ni Ala ma basi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ani Mamadi Bɔkɔrɔba Konate MBK a b'olu de sɔrɔ kɛnɛ kan yan karamɔgɔ Uma o cogo de don foyi wɛrɛ tɛ da nin kan bilen Jawoyi an bɛ foli bila ka taa Madi Kane ma alias Madi Kane Mali ambassade la Côte d'Ivoire awɔ k'a ka foli bɛ yan nɔ an b'a dɔn jamukan tɛ fɔ ko abada ko Mamadi Bɔkɔrɔ ko ka foli f'a ye o tɛ ayiwa tabarikala Burukasum Ayidara Burukasum Sidibe o fana ka fo ko di tabarikala an b'a kɛ ten nɔ Mamadi Bɔkɔrɔba Konate an b'i fo i ka nali la Jawoyi Jalo waati kɔni dafalen an bolo an b'a bila yan nɔ n'Ala sɔnna ma nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan a k'an bɛn